Fakoy nisu Fakoy nisu Fakian muna fanne Jirajian muna fanne Fakoy kante ni ulala Manana dungan Nabi nyinadanin dunina Fakoy kande ne wala dia le sumse dia tantra nuga Allah na dia na bala do son kan lai kamas me Ayo. Hena madu yeman ne saja donelna. Ema saria dunya kola me fa be wala me. Fesori bare ha problem apnara. Ale le problem ka million ninne kono numa ma ko kono. Saya dumu ya te provo. Fa ko nesu. Nemana gadona komaro Fakoy kande ne kansara dibi lawi saya silala jadi mo komaya dala ya sila komaya dala nedri sajadan sadolam numu ne bura Fakoy numu ne surobaro Allah Fakoy dulu lagi nih pasien nih vino. Kontrol mulai tinggi nesu. Dana juga dana beli sabuli fabule nabuli juga fabule kande bolola bemangan mana. Koma kono ya dia nonne Fakoy kande. Fakoy kalau kau sungguh deh kali semua menaro, tiba sungguh deh menaro. Fakoy kalau boleh pengenamu kali semua menaro, tiba boleh pengenamu menama. Kisoni pasal Fakoy ini ulama. Nanga kontrak di dogo pina. Kuzara kaya pili kaya, jauh itu berapa ada mana? Kadang yang mari wele, kakone flasa muma wele. Kontrak mulai di go pina nare. Fakoy kadang nesu. Marana kini lanjini, mako langkulon de lanjini marana kini matro kodo mele se matro lade. Coba kau jamuna koto koye. Fakoy ni kan mako ya do bebi kode. Fakoy nesu. Sama ningkana ningkale na Fakoy kande. Kamu beli dalil dine kono ma koto kosongo. Kawamu kamuri dine kono ma to kosongo. Fakoy ma jaga no sala ningina jela fenaro. Nito vale ngra kila wale ma nito bole ngra kila Fakoy kande. Ikale jabe suno dabunya gelemne. Jigi sogoma da fe dimo e beje me ka kle kwa ka ti no fe kata do de bi no daw sabali lena di ma sisa daw zoma ko do di daw ba mo ngarabe salango ñepp ma do fiye ñi ne me ko fiye fu ne ñi mi fiye salon te se ko ka Fakoy jojugu taku ye diɲɛ nɔfɛ ko ye e dimi bɔ i fa la ka dimi bɔ i kabila la mɔgɔ kelen bɛ ko fɔ dugu fɛ a bilayi dugu bɛ ko fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɛ jamana bɛ ko fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɛ e m'a ye diɲɛ bɛɛ ye Mali tɔgɔ dɔw bi a sababu ye jɔn ye Asimi Goyita Fakoy kande laɲini ɲɔgɔnna soma denmisɛnninw f'i ye minnu ye dimi bɔ anw ka somaya la ka dimi bɔ kabila la mo cɛ dama dɔ ko f'i ye e ma Sunkalo Sidibe mɔgɔ wa yɔrɔ Sidibe denkɛ Dala Jɔsɛn Dala Birisa b'a fɛnɛ bolo Fakoy e ma jɛjɛ ka
de ko mewa ale be France ni Amerique che va et vient là atika ke ayi ale ti da yoro josi da ate metro para la de ale be fumaya de jaje kan fago ima amadi ba yoro ko mewa brama ba yoro ko fale apolo le be kala ba ngoro sokito mais nga sumake do ko fi mi mo ne bo on na nyine sakono ay moto bi ni si da be moto tan duru bo katika ukakali wolo ni kali apolo le be Dramani ndene dusubande do avec kati dugutigi te mérite député mais ni ko ko soma la ko kati bi abilay maw hagel be jige kalila bara de asama nana ni mungeno barga daya ati ame atobia ya koronde shaka baba mu chewde kadine minu ndayu ni suma de kadine mais suma de misani do fla falaje ni pondron ko ni do mawla musa fo ko falaje papi fati fali de bani falaje dugutigi te almamin te falaje ama falaje tutige mais billahi tala ni ko suma ya la bi ko falaje dro be ba ko papi ka quartier wa ko fa ko be ka fo e fena ma bi be ba yoro do la chew fe asaba bo e fa ko la ba yoro do na muso fe asaba bo e fa ko la billahi tala suma ya kan ni do suma de mezani chamana ba ko bi fa ko asaba bo yi ini je no ni ba de ni teru jojugu ba ta ko e tien no fe ko e wa e tien to ala ka funi banga do di jigi maka do dauma sala barka ba mu aya jigi ni ma tige moteur mi menela ni moteur do na wula do man o de la nte so kuma makuma be mais ni ma nya be kuma ma ke se ba wila dare bulu ni so kun na ke sabale ni de la dawda i joila kala le ko fe gi ma do ni no do ito akara president ko ni ni kuni ka ta mo fa ko bila wai fa ko ka de ye be ya o bra na sra na do ni no sa no do nge mo ga ni ga to no ko na la ai no mu no fe mo ko ma la do an ko ni le ma ako kande kabo duguro kasaro kono kana se duguro kono kono abembe kulo kemeni kulo tani nduma bako kabo ye mane kana sanjo roni ma bako kande wati boli mana mana ningamo ai oche kanun ne de logaleno kanun de jedeno fa ko so ye ne kono mana kanu mana mo na dugo ne so be kane kono kanu e kana kanu kane bolo ni min saye ako kande ni so ako kande ni so aro kanyo no begi sisi ro kane ni fa ko kande do no na no ayuma Fago gamu bulla
kacemena mugulla terolla kacefaga mugulla terolla kangana mena mugulla terolla baga kaya fagoyne wala ila marasallam kefaga ceymana marasallam Salama tɛmɛ ani bi cɛ Fako ye wari min ci ne ma Orange Money la a bɛ 10,000 bɔ jelibe ni nin ta i k'o don crédit la crédit tigiw ɲɛ kɔni bɛ haramuya ne taw ma dɛ Kante somaya n y'a f'i ɲɛna baraji foyi t'a la alikiyama jɔlen diɲɛ in ɲininan don n'i kɛra somakɛ duman ye i bɛ diɲɛ de ɲinin a la mais a fɔra ne ye Fako ko jinɛ bɔra soma caman ye ne taara u ka so ni ma t'o kun sɔrɔ sunguruba dɔ sen kan i bɛ t'o kunkolo sɔrɔ gulɔkɛ su kan Fako ne taara i ka so ma fɔ i kɔ ka dana jɔtani Dirisa ta ka dɔn ko jɛnɛya ka di k'i baw ma ka dɔn ko nkalontigɛ ka di k'i baw ma ka dɔn ko nanfigiya ka di i baw ma nanfigiya fana ka di kuma dɔw parce que a tigiw bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la kuma in ti caya Jeli Modibo min b'i kun n'i kan cɛ n'i y'a ye n ye ɲɔngo ko f'i ye n'o tɛ Bamakɔ kɔnɔ Mali kɔnɔ Burukina kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ Laginɛ kɔnɔ ne bɛ cɛw dɔn a kɔnɔ n tamariw nɔfɛ mais k'i ɲɔgɔnnaw ko f'i ye o la i k'a dɔn ko n'an bɔra yan nɔ ko a tɔgɔ fana ti da yan e ta in fana tɛ da yan n'an jɔra kɛnɛ wɛrɛ kan e fana ta in bɛ bɔ yen. Ok an bɛ manakaw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ laminɛ an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la ne kɔntannen don kosɛbɛ ne ni Baba bɛ ko in daminɛ don min na ba caman fɔra n'an bɔra sɛ san ta kan a bɛ fɔ k'an ɲangi de bi wa k'an ye dɔn ɲangi bi wa an mun ne bɔ sɛ san ta kan k'an ɲangi de bi wa k'an ye dɔn ɲangi bi wa ko bi ta ye sɛ ko la ko bɛɛ yara Sibo an ye turaw caman faga la sa dɛ a bɔra sɛ ko la a kɛra tura kuma bɛɛ n'a fɔ don de don kuma bɛɛ n'a fɔ don de don ne bɛ se k'a fɔ ne sewara kojugu sewara n ma se ka ko min kɛ na n tɛ se k'a kɛ donc n'o fɛn fɛn nalen b'a bɛɛ fo Isa yɛrɛ bɔra kafara ka na i ma n sumalen yan tellement que a diyara n ye kojugu ne bɛ adamadenw bɛnnen de fɛ ne ti kɛlɛ ni fɛnw ni ɲɔgɔn kɔ kuma ne t'o fɛ bɛɛ ka kɛ kelen ye a fɔ jigi n'a ye ne kɔri diɲɛ san san bɛɛ nɔ la ne silamɛya ba mugan d'a ma sisan sa i y'a faamu dɔnni tɛ la dɛ mais adamadenya de ka di ne ye sinon dɔnni foyi tɛ na mɔgɔninfin Isa bɔra k'a fɔ sisan ko mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ o dun cɛ de sinon dɔnnikɛla ne y'o fɔ la a dabɔlen woroko kama ma a dabɔ ko wɛrɛ kama dɛ ne kɔni t'a dabɔlen woroko kama ne b'o fɔ bɛɛ donc o la dasi ba mugan b'a di jigi ma jigabolo mɔgɔw bɛ yan a b'u jansa silamɛya ba tan ka di jigabolo ma ka bɔ mɔgɔ kɔnɔ a ka jan i y'a faamuya donc o la 1000 bɛ sɔrɔ yan donc o fana bɛ tila jeliw ni
a tɔgɔ médiaw donc ani fɛngɛ a bɛ 1000 bɛ tila jeliw ni bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc 40,000 bɛ yan su in na a ye quoi est-ce que i y'a faamuya donc n content don kojugu de Isa bɔ ka fara ka na anw dɛmɛ nin ko in na a diyara ne ye i y'a faamuya donc 40,000 bɛ yan 20,000 o bɛ di jigi ma 10,000 bɛ di jigabolo ma 10,000 donc jeliw ni tefa ani kameraw aw b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ a ka jija kɛlɛ kana bɔ a la to bɛ kuma kan